parce que ko mi ciba yara tara safe kalo mina ano manjambile ay wanda ala ke ne o kalo jora herani badina am bisro khado ala kira ka sana yele kono inshallah baba minuni o bisika ta ala ambo taala o mambo ya fanyini minu kanga do sana yele kono ambo ya fanyini o fe ko ya fama bara dina bara kile ngote ay kalo kile ngote sangile ngote abita don ibi ka nyana ma be kala fuka ta sika Allah haratam ibita ka to ba filento idama se mimo amay Allah taala fe vie amina kuma minun ke ananya kuma minun ke min yanana ambo baraji nyina ala ko baraji dama amin ya rabbi min cena kono ambo ya fanyi Allah taala fe ala ka ya famola ala ka hinana ka magoto o flu koso besare no baray qur'an ko ala kiram sallallahu alaihi wasallam ako fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina ala kirachi mami nakira kirai kiram ako kiram e kasno wabana wallahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi kamo fika wuli ki joy seka ikani ala jira adama dawna kanga dina jira adama dawna ni ci wole kamo o qoray e ka lafiya bana dalti yeble o Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam de pala ba fa do mi ko ala ya ayyuhal muzammil qum min layla ila qalila de ko fa kira mo do mi no do kira lafiya bana wallahi de baba fa mo qur'an aya verla ko ya ayyuhal mudassir qum fanzir وربك فكبر وثيابك فطهر يفين القرآن آية فلاجرا جينا على كراكا الله في أبانا ما لا ينمي نالك كري لا في تبلي ما كراكا ساموغان أنا سباي آية بك جليا ودي كنا فوق تاس دومنا آية ما كمبي نو ياكا لا هرتا دوين على كرا نافي واقع لا في سرور كرا لا في دمنا دومنا أني ملك الموت نيوني على كرا لا في كوما سيرا أودوندي نوتة كابني على كرا برا بعد بلا كندو رسول صلى الله عليه وسلم كرا لا أمال لا في فوق تافر دومنا أني ملك الموت نيوني والله وكما لا ينمي وبعد ذلك فسلامة في لا في تسلامة جيخونو لا صراحة في الدنيا لا lafiya ko ni kana isa kibo nyini yere kira ko sallallahu alaihi wasallam ad-dunya sijnul mu'min ako jens la menyuma ka kasoi Allahu akbar jens la no kasoi odode ma ba fon kira fon temena na juma fon temena bol ju fon temena asana sahabaw cetula min lafiya tayda mu'min ko mbolo ko ne je ko ta lafiya ro alati daki toti abada tanka na mago bila abi hamna ngodo blayla ma be ini problem do benyona ma be ini hamna ngodo do benyona o hamna ngodo no problem mi nala bo donu de kuna ibo munyu ni minke frande bika sababu Allah taala bi jiru mu yafa o de bika sababu abi jogoro dimo lahara Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam vi fendo be ibangi ala fe bitasro kodo be akadi ika hertala nala be fon fendi adama de mo bitasro ka here bodira wallahi bi ma tam ba ala ka milliardaire nala milliardaire be bitasro ka here tala ma chama ba kulo ka ni ham fendo hamina ka fo ala ni ndiye be ala de fendo la tadi adibalia ala fe eto do ala de bodo sira to law na fo ma ko ibe enego ala ka mawli kura di machine na soro ba do mawli kura zoro li o tile sabana do mawli mbi kunji yaro ibe bala de ko mo donya ce bulu do Allah ta'ala bulu ma aslame kadala ka fo nyina ma yakono lafiya tay de jin lafiya mbe nyina ma yakono jin ma lafiya li ma jume lafiya mbe nyina kono ala e ma mi son limaniya wallahi ode ma lafiya le nyina na la limaniya dimo vie lafiya de na limaniya dimo duguma be kuila nyuma be kuila amana bo fa mo fakana bitaso de perle do kan skatala ode limaniya o chawmancha ayi o muso fona mancha abi fo dabara de la mais amo mancha limaniya haqiqa bi sura ma mina mancha de ko Allah sallallahu alaihi ko akwala bi febe da jugumo ni limaniya te ala abi febe di ajugu kisemo ni limaniya te ala be milliard da ajugumo abi masaya di ajugumo abi to di ajugumo abi febe di ajugumo mais limaniya ala to da ajugumo abada kuma ala de halbi ala limaniya da amin ya rabbi amin ala kan fara limaniya jo amin ya ala kan jadla amin ala kan laharadla amin ala kana ndi yoro ke dini amin ala kana shaytan sana amin shaytan kana malasa no da chembe zaki jira bo shaytan bulu ko cho mo cham aman cham depuis bara juru depuis bore bakko do barla kabbe yoro mina kabno yoro shaytan bini bismillah Allahu akbar depuis bi boy bar de bela ka dadu mo kabno yoro li shaytan bini on namre shaytan bi bismillah de po yoro be wa ni yasam bakelen bol wala ni yasan ke me bol li shaytan bini yobe
je dongo de ni shitane be nyobe ma ni shitane be fara nyona dojme o yi ka kaburu idale kaburu ko ne ka brigide laba me be labana shitane be bo defe no ya soro ami so ati soro ble ka te ka sambi woro sambi wolo la sambi shegi si ma mbezo ko beke ko ban ko shitane me emine jo mancha amancha ami mine ami musobne ami demine ai amancha yo mancha ko za qur'ani ba fanya na inna ma amwalukum wa auladukum fitna ala ko kiramu ako akan dew salama adew na ko na folo wanda ya fitna au wa au jugu fana do siga to law de fit ma de fitna do ika na folo fitna do i muso fitna do ba on invest ba inga tele ka buna da sa jalo me ko siga ta la ko sallallahu ta'ala qur'an ko no ko ya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar wa qulu an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ala ko adama dum aya yara koloshi attention kabona ala kan la jabala hey aya yara koloshi de dutigi yara koloshi de yara yini yara tanga kana da yara mo kika de maya tanga imuso tanga kabo jalme mo de idum kisi kabo jalme mo yara kisi kabo jalme mo jalme mi mbala na atakuruna ibuna adama di ani farakuru ani jinaw Allahu akbar ما الشيطان عند على الدليل على كلا الشيطان سانو آمين يا ربي على كلا الشيطان سانغا دمايا على كوك على كرب بنا قصو صلى على رسول الله وسلم نمبر في امر دو ينغلولا كچane ngali folo jimeni yin ngali folo jimeni ngali folo yala mamin be aka duni ay misri jo o me ayret ta misri te sele misri ngono fiu o flana o ma dobe fene aka ni misri re manjanga te ta misri la kata sele abada o ko kisabe chukudi ki o kisabe kirimi mola kirimi abe fen flajira da madina Allah kira ko sallallahu alaihi wasallam ko la salata li jar al masjid illa fi al masjid akom misri kare fa sigiba salita ya faka sali misri kono Allahu akbar kuma la yini muye ma o man ni misri bi kare fa ni ta sali misri la e be ka sali minke ko ala ta mene hadisa koro yo de jira abe munira sabu abe jira ka fo ko ala ko man boy bulu misri fla kare kono kare kile kare fla kare saba o de be ni misri che san kalo tan fla esiti bla misri kono chama halli ma fo ki islam nafiki era baro ki islam munafiki fana kera darura ede e yake to mina ne fa be kunya kete misri te langulo ya langulo e yake to mina ni quartier ma be yakete est ce que ma bata misri ma te tade vie problème ni ko ni yoroni problème ba de na islam ya ko misru ka cha kateme siso konna ka bi misru a shitifa ate fade ba ya do we munafiki di kira ka sahaba ye misri faka soso faka ta misri qurbuna ala madela ala kira ko sallallahu alaihi wasallam don dola ako sahaba mo ako nga misri do yana mba fa kan hakai cika ka faraka gel musu ko ka sahaba wala ay do fara misri ka go misri go jaba de bake ay misri ka itasi go jama cha de bake mais misri yere dugu manati fa nis duma yere wala hal duma do ya fa misri do tifa sigata la de misri do bala ka do sunitli kate kare fla misri kare fla misri de ko sango nga jeel la ba misri no masjid diraru ba ga itasi pa de abiga itasi de ni dugu mana falendo dugu mana ma famu ba bala itasi la yo goshili do yo sisa misri jo chama be goshili de do a misri do ma damina we sadange o ma ba awo ayo chama biro nyama minnu be ko yere nyamgo la o be deme be du mo ba deme du mi ma du bo du do yere be du jo misiri deme na ilahi mo ne yo ke itakena parce que ala ko te misiri ko musa ala ko te ay op mena misiri fabari abu ta fa ka bi dojo safe buna ba ko misiri be fa ay o ko kuma kon bla me je dogo do misiri ko de bala kadla okuma mami mbala nitita misiri la misiri bi ibe misiri wele kame iseti bla misiri la darro baratila islam nafigi de abe nafigi fo islam nafigi do dina kono ni fart la ba jalme de parce que qur'an ko innal munafiqina fi dharki asfala min an afora wala islam nafigi muhammadu mba do jahannama be jukoro jalme wallahi be islam nafigi do na fa islam nafigi abe sali abe su islam munafiki do awo donc misala tabaliya asebiye misiri yoro manjayla islam misiri la wallahi nafigi
نتا في كافري ده مي منافقي ايه منافقي نتا في كافري مي فاسقي فويل للمصلين قران كو بنبه بسالي بوي الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين يراؤون ويمنعون الماعون الا كو بنبه كرا فوي بنبه سبوي لزلبانو بنبوي ما من بني على كسالفيا ما من بني على كسالي دويا سالفيا دوي مني سالتيكا ارفيفه ما تكي بزام مثل ايه او تمام بي ibi ito isi ki ni dungoke erinyo te ka sal erinyo te ewule e ka elio se dabla sali kam awo mo na mbe ibe ka bawre so ay ka sala khoro wati sira ete ka erinyo dabla sali kam ay kati sigi balo da yoro la sali wati bete maki sigi leto e keti ka ete balo feli dabla sali kam me o tila mo e mo islam na afu te wallahi dama jume be ka sala khoro ko le be erinyo na ko wati be se ka sala misri be ka duko na ke tata misri ko o yo bomi ha wa misri be bakile ga duko na ba shi sa misri la ni ya ma mina shaytan do ala mo to ka misri la ala mo tale ya kuma ta ka misri donc nafiya baraw do ka jira ka islamia da keneka ka sura jukorlayna kafir do o famna ebe misri do ka duko na esete bla misri ko na todi ni sane sante ma yimuyi e ka sala kiraya muhammad rasulullah donc ni ko be baba de nofe nan ko ambe alka de nofe tira ya nyena moya beke misri ko na farda ma da ni darurate e ka ba ni ma be sai bla misri la Allah akbar mais quand ma mbe misri jo sa na tige misri jo arrête ta misri la o banadu anga bo temu de law ko non o ye nafiya yar de o darro bara bi balikata sabe warti do be misri jo mais o ta misri ma khabwa yere bolo asasal misri ko no ala mo be ka misri la ala mo to o warti su ka misri jo ala mo foi to da ka misri jo eseti bla ko no ko war be bolo e ka war be bolo ka bo sidika e ka sa bo sidiki ولو مليونير دي بكر عمر عثمان عبد الرحمن بن عوف نيك بودي نيامي ورا باوير كاو بوبولو ماما بالي اسرا كتب تاع مصر الله اكبر فردت سالو كوفي ابدا سيدنا ابو بكر صديقي لمر اندو كرام كوفي فرد ما سال كرا كو مصر الله اكبر فلا كرا دروي فلا كرا بناي كرا مصر بلا فهمت لا بجادي كرولا لا ترى جادي لا ابي ما بلا كوفي وكيلين فلانا بنا او يا دسك لا مسير لا نو تكلم ما مسير لا الله اكبر فربوج مين بيقولوا كيف سام مسير surtout ya jwe ka sokolo o tam misiri kere ka dalu jwe ka lahara wallahi kam misiri jwe ka sokolo iya ti seti bla khoro mais o preuve era o dalu jora e ka bawo ni misiri jwa ni mota misiri la halika la fiye misiri jwa sigatullah kele bien misiri bakelle ke mazuru be wallahi sida alaka misiri sabu am misiri do wera jo to wera mai tasoro haram warta me ka misiri jwa nai o kacha donc ni يكون فله بيبينا ni islamé jo che bakale bi bita sor keme kono bi wallahi abe islam nafiye de ka bu islamé kono bi ka tabe jefe mbeka yere jira bu yana islamé kono bi ma min be ko ke alaka mobi ma min baka bato ke alaka mobi ka dogo maula sa fe bekra yere foye ala bo tel naw خذ محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ياتي زمان على الناس لا يبقى من الاسلام الا اسمه فويت كواتي دو بنا سلامات تو غوان سا داماناي امو تلي amaklela تو ما كان اسلامي لكاسرا عند الله في دالا غرافي ما مسجد اسلاميه دي الاسلاميه كومين في فمين ننفع نو با نفع امو تاكو يانغا سوانغا نفع بولا نوتا مامبا على كو كي حقيقه يرلا بس ولا او مو mancha wallahi كما جابي ميني kat misiri jojita misiri la kare ka du hono akara misiri bi kare feo misiri be quartier de kono idu ba wele kame ni darura de koso o yibali kata bashi la basa alaik bashi tila menote fanda nyera ye bati mi njambita wati mi njita mana ala flying de bare ala tadi baki ala sagula kira ya kanyina ma yabbe kam bebba misiri kon talla halli dore baso halli dalu wala masra ibru halli ma ka dore kama ala kira fle bala fara laqad kana lakum fi rasulullah uswatun hasana liman kana yarju allah wal yawm al akhir ala ko kan ala kida la digi نعم على كلا لقي لوتني كلا خدنا ما بكرة مسير كنا إمام بو على كلا تكمل ما بيكتب على كلا كلا سنو بوري كبسي بروجو بي
kira ka nyina ma be ka misiri kono fas do mi ani melkele mawti nyon o ma balka tabza hala bal bato abi woro vardi do min muslima mo ngata misiri akira wallahi muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala yoro be ngo wala wala duna folola ma nyuma do be anya usta misiri la parce que je ko figa fo ka wala ma do be bita so sta misiri la on nyembala ma nyuma undi e kala lame on nyembala sta misiri la me bita so o alaka ma nyamay adola be sal yoro re on temindo ma nyuma si de kula ma fo no nasira do de mo nyuma do be amba do ma nyuma do alaka ma nyuma do me bita so te sali mo fe me bita so sali yoro re ba bulu on de mindo o yando ne ma nyuma ya babuko na sorla atigila ma yo ye eto don ni bala ka ta misiri la problem be ela atigile mo o misal sulman do dim o di dona Sheikh Ahmad Badawi ala rajul min rijalillah ni ala ka ce bawdo e wal judo asiyuma dugumina akun ta misiri la atita jumana atita fardo rasali duwa almamiya wele sharia la no Sheikh Ahmad Badawi o Sheikh Ahmad Badawi akunam akam be ko ngi ma nyumay yema bay mais mo na tina misir la Sheikh Ahmad Badawi juma be jigitina juma na bo moke dalu juma mi bolo ibam bisa ala kire sallallahu alaihi wasallam prevu foti bolo ple ibam bisa ala kire kire ka nyina ma beke ta misir la edu ta misir la o koro ako almama ko ne be ta misir la akebe ta misir la ko sakalo tan flanti misir la anti ye farda gwanzana anti ye jumana e bita misila chogodi ako chendo ako meta misila mba afrika aka ya famo o yoyin ako nyini ngali tui akana mina nai aka temena ko sali aka ndundana uma fala almami ko de ko fo aka prevu jira mimba balikata walla ubina sharia kiri min bule aka ubu bulaka kore fej me uba agrade uba bo islamo shara akum uya gwadala ka gwadala almami mas abanye min ko afana tafika minke ayoke atafika min ojme vie manyuma tafi mo ka do kale manyuma fi wallahi manyuma yere atafe mo ka do kale manyuma manyuma tofi manyuma tere fofi manyuma tere jirafi manyuma te fongo fembala ni yere jira bala fon fembala na ni abi adama de na bi yere bonya doli na tila wala be ujubu do na tila manyuma tofi manyuma ta fe akado fes kai manyuma ala mo chaka jasa wallahi oni anga bitlekele karamo yere de bafo kalande onye wuta usige telela katafo karamo ye walujuye de kutubudo de ayelingeta de ka soro hali basami baka dila qur'an yatala billahi chawtamina min uzigilet bu sigileto katapika unyebe alqabar o chawtamina malikono ya muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam menu ye batasru nu khadbe ko nu de sigilendo billahi karamo ke ngoko banadi abin obisa fo ala ko bana koy ala ke jon nyuma vio do wara sadra wallahi tawal baru wi wa gwa ko almami nura la ki nura ko ati farala ma nyuma bi bara do ke bita soro ki sare kitabu kuna tibe ma le bi baraka an tasra bi baraka Allah ta'ala bina ko nabila musa de khadruka kisa shawamar baru wi almami ya gwandala ka gwandala ko almami akonna akonni kici farana ko be prevujir la ka fo ne be sale mesir la almami ko bon akibo prevujir almami la ko almami ka saljita alma ako almami man atala ko man akonni sigi kibro dan kama kun flaka kinyeto almami ya zirinte asabene no Allahu akbar almami saljita yi bolo flada Sheikh Ahmad Badawi ayinyatu ko me karamo ka akinyele anyele almami ya sura ajwa kulu min nu kama ko qaf jabal qaf Allahu akbar ala de baka jia atero min shidon almami ko no gona anyete mana ala kulu sa fa yete mana tare ya inde akono gole abeka shila ay almami ta kasha suma mi ko
mama no kira abalala muna nyeme baga kira lokiti do bala kateme abola kasto no fa ko angara mo hakato o yijo ako karamo ako e boramini ako era borami ni no gele ako ne bora dugu mama sina ako o kama ko munisi o la ka baga kira be nyona anora bala kabriye rijalullah waj ala ka chawdi sallallahu wallahi ako ne borani dugu mama sina manima da o jawo wal judoy o kama ko munisi yanno ako kana geleya ane kata geleya ay kile ga tiafo ako Sheikh Ahmad Badoui ba ngo dugula zam silla ne yo kiri bolaka nya sugu ka sugu ako mo ka bisali ka ala bisali misilla atasalle ka misilla ma farala ako ko ngasal jita ko ngambolo flat da kama ka bisali ka be prevujira ne mbolo flat da kama ngun ka jetu ne nyere nyema la ma don sira to ko mina Allahu akbar ma nyema ngama ko almama ko na ma kinana yoro la yoro bitina yoro ako almama ko nam ako ka boy bero mina katika dugula ibe sa hake mingala ibado ko ndalo akibe sambi woro he kasuri masika dugula Allahu akbar sambi woro tama ibo ke kasuri masifa sura bero mina sisa ko hoje mato dano ko fe kafu beyo almama masa asara ya be tola de ayi bolo flood la ko ako chema ako ala ako nyamode ni mo nyamo ko mbisa ya fo ako chemi seya no saudi seya Sheikh Ahmad Badoui isiya ben kono jeyi ni ibisiya nyame kulula na ko aki nyame kulu wola ko nyete wola ko aki ibisiya fo lazara ni lazara sala chawbina du ka saliya ne kata du Sheikh Ahmad Badoui bi soro o misiri de be ni misiri de kudu kono ni lazara sala ka do no ni dole ale de yango almami Allahu akbar ko ale yango almami almami sige wati sira minge lazara bala ka sunya nyamba la ba kene tugu bala ka do ko ko na afwa jana no ka noro tawbe de ni ala kanu baw ni ala kira kanu baw de billahi ni ti ala kira fa fi ka sai tiki hali mu'min ni fara koy do wolu walju dama ni ala ka keshifu dama Allah walju fala garadi be nyoko nye ni ko walju ay ngalo ibi kafriya ni ko manyu nya ngalo ibi kafriya mami nge ba bla ko ba nyumante o de koso timba ni ma soro gien kono bile sabu gien la ni gien ma be jo ni gien ma jo milliard keme kono do abekra fui Allahu akbar abe mami hakila ko mani ma yangalo abe mami mirila ko woljo yangalo fe ka setike hali mumune kuma te mani ibi shi bekken ntogo ina ibagala ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaklela nyambala chaw bala khadu italia anala do kulu wa kuna asra misri bele de be luwo kono wallahi chaw bala khadu kana misri ko nafa ba kana tigi dama islamiya ko almami bismillah almami ballam na nyambala Sheikh Ahmad Badoui bora nyefela la kani jo chaw nyefe kangara Allahu akbar ako minti ta misri la we lazara sali aso che ko ma konni lazara salla ala de angal mami ya na ka bom misri kono na taraki dai bishike ya tata ne salamu blala kana ka wuli tim ibrika se flamene ka deli nyote ibito ya de o dama dal mamna katuyi Allah ko sai salam kabla salam alaikum blala yoromina almam girna kan ituru Sheikh Ahmad Badoui seka ko Sheikh Ahmad Badoui ko ya famo sanyi tonyo ya famo ndado ako ne ya fo iyo ne ya no almami di ne tsake ya no almami ka tla ko ne bita ika misirla mu ka ba ko ya almami do aw nyamba sigilena eri bite aw bita misirla anyambala aw bita misirla ka sekana so aw bita misirla abaka sogoro aw bita sarika tla ka sekana abaka sogoro kun fi bisa go famu to ko o te famu de anti se go famu fiu Muhammadu Rasulullah o ta ala ka chaw bulu fanye billahi ta ala ka chaw bulu fuyi Allahu akbar ay nyamba tigil sigilila ina be bola ka so ataya wa misal sulmani mbo dimo malikuna Sheikh Ahmadullah nyoro wallahi bile ayido kasola donc anjope ayido kasola anjofe wi abamuso fatura bajolo kera flamuso mi nyon ka do flamuso la bajolo nanye bajolo to fa ba hagel jigi dile ba umna flamuso mi nyon da bamonana wallahi to Fatima flo kama umma ode edo morba kanu wulo bay
Allahu akbar Muhammadu Abdullah Sharu Dimosodo Flaboso dale fle dina dilish ni ma nyuma ke ngole bi kafriya ay sakata la shaka ma ulai to kasobona kana baga shukuya la mau nyemba la ya uyat to ke wele gouverneur wele ko sera ko ko sera ma hula kaya blawa kama blaka beno ako nyemba la ya de Allahu akbar ayi baka janaja ke chaw nyemba la nyoro yanno utara ko beta kasubo dele kafle nasor la be utara sura skiledo aka juru kuturu babula bala kasama o yekoloshi ni mami ngo koloshi mai muna fakidi Allahu akbar na figiya ki bulu ngoni kata fu Allahu akbar na koloshi kan angana nyaw musalaha billahi mati ala sura musalaha nafla Mia, muhtay dodla abbe fini jemay. Sheikh Bura manya si bura sehumay ka sokon itasila. Kana sigi ka wad abi wadulike. Sheikh Umay jombe odo sheikh ka ofle balolo mas aminu nyaye o basa fo. Sheikh Umay jombe odo mikro babulo Sheikh Bura ba fo arabu kana sababe pumani arabu kana wala fo kande. Abe puma fo Sheikh Umay bala se bangana ngala. Ifle puma na wa. Odo mawo ma be du kono odo ma fo mama odo ko Sheikh Bura manya si kodo menena odo. Allahu akbar abrata skilime jama chala mais mam ka fo kay akodo me awmo la mamu fo may odo Allahu akbar kutubu bokew wala yudi ita shoma nyuma ngola yote bitu duru nare jukora jila ma nyuma nya bey wal juya bey kutubu ya bey salihu ya bey mu'min ya bey ashita kaloyi mais mami ngo kibani nangari tike halis mu'mini ni make mu'mini jadme bi bismillah sisa salamat la bey salaka salama munafiki wallahi sallallahu wallahi محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم المامي ترى بدوي كاكو يا فما بدوي انا يتوني الشيخ فتا كوينا فيو ومثالي مسير لا ما كان مسير تاني المامي دي نساك المامي قالت لكم متاسلي فسا ابدا قتل قال يا ماي المامي اكو انا بو برني المامي مسير كونو شيخ بدوي اي جو المامي جو فرد لا كو المامي كنا ما كينيتو المامي يعني كيكالني لا ده تاجل ده تاجل ايا المامي يوني نابلو فلاتا الحق باهلك ايا نونتا تايكا ديمالا كويكا ديمالا الله اكبر المامي يلا ياسر دون باكا دوكنا جماجلا الله اكبر اتاترينا ابيو زيريته اسبنندو ابي نالي واتو نسيجا امدو امتا مانيمو في ان شاء الله امدو في ويما نيمانغو بلا كوفي كم والجو كو بلا كوفي كو بيبك كيلني كو ماما بسا مايي كان تا دوني ما في كان تا فو ماي كاكا باركيه ادولا تا بوتا انفلا كو دي فيلا اكولولو كون بالله كابنو ين كونو بوي وي في بكران غلوي على ما كنت انا فولا بي اما قلت الله اكبر سما يكو بيغنغلو والجو بي اي كتبو بي بي عند على فعند على كلافه كل مي يركاي ني دبراي ندونغا تام فيامبي ناصر الله كرمو كبه يمسري جو اكدكون اتتا مسري لا نما نيما ديا تواتتا ابتا سلم ما نيما وفي نو دو اغام تابله باشي تولا اه او nga no te fayere bunya gwanza كي ما باي أي وجه كي ما هو رسوا كم مسير جو كدوخنا إرسال مسير لا نيسرا ني ما دوجاني من كاف موتو الله إمام بس محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا كرو شرطي أبمر مسير بي تتاسل مسير لا كم ضرورتي لا فويتي لا أما في مقص لما منافقش كلي عبد الله بن المكتوم رجل من رجال الله ني على كلا كتشباو دو فيندو افم مدينه فيندو على كلا دلا قبل مدينه كونو كاكا توسيل على كذا الله اكبر عليكم ممسري ويلي بلاد ممسري ويلي عبد الله بن المكتوم يقول يا رسول الله كنا اكو محمد اكو كبونه كسو كنا ممسري لا كجا فجري دين منا ديغا اوبي ولو بي دجرو من باتمرو كيف افعل باك تقول سيزا كيف عبد الله بن المكتوم في لو كما كو عبد الله كنا اكو عبد الله كنا اكون دا فيك سليكسو اما سما اردو دي تشمو كاكا سلكسو تشينا روني على كره دفه صلى الله عليه وسلم انا نيام مصلحه دبلا انا فين دو ابي انا في دويا كلا قام كو هل نبي جروس راكا صد لك جروس ما كان سليم مسير فاكلي لكاكا ديكو جروم مرمنا كان كاكا مسير لا كانت مسير كسلاكو عبد الله اكبر لا مسير لا صح على كلا نيكو فين دويا ايه فين دويا اي
anu ce ka jam ka misiri jɔ i ka du kɔnɔ e se tɛ misiri la k'i yɛrɛ kɛ maa ɲuman ye k'a sɔrɔ i tɛ papa ngo de kabako ye wallahi anw ye maa ɲumanya kɛ dabara ye ka walijuya kɛ dabara ye ka maa ɲumanya kɛ dabara ye k'an yɛrɛ kɛ jaakuya maa ɲumanw ye k'an yɛrɛ kɛ jaakuya ala la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o de kosɔn n tɛ k'a f'i ye depuis taabolo nana jamana diɲɛ kɔnɔ maa ɲuman ko dɔgɔyara u walijuko dɔgɔyara parce que taabolo tigi ninnu e delila ka maa ɲuman ye taabolo dɔ la ne kɔni ma ye ne ma ye dɛ e ka taabolo tigi minnu bɛ mali kɔnɔ e ka waliju jira dɔ la kɛ u tɛ kɛ hali mumini ye kuma tɛ wali hali muminiya u t'a sɔrɔ jango walijuya billahi u t'a sɔrɔ bawo u bɛ fɛn min kan ka olu dun amali wabiya waliju e kam ala jiɲɛ da ayi wabiya waliju yo ye fo dugukolo meleke billahi u b'a jira k'a fɔ ko n ka do ɲɔgɔn tɛ o daminɛ ni bitɛ ɲama cɛw bɔra a kɔnɔ ɲama kankaraw bɔra a la mais wabiya waliju ta ye yimandi dɛ mali kɔnɔ ye ahmadiya waliju bɛ min dɔ jira sufi arasa minnu b'an bolo yan ni bere b'a bolo a waliju jira ate hali basa ya ka so kɔfɛ basa billahi ata ye imanu waliju bɛ min nurudini waliju bɛ min ansaru waliju bɛ min to nka lodo ma ke ba nuna muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam lesari mbeni nge iga kuma jabe kunguruni anga joya maa min tɛ taa misiri la bana t'i la kare kelen kare fila o bɛ ni misiri de cɛ i b'a wele kan mɛn i se t'i bila misiri la o de kosɔn diɲɛ laban misiri la ni maa min tɛ taa misiri la n'a sara alimami hali min kan ka sara dɔ su kan e t'i ye misiri la n'i ka maa ma sa e t'i ye misiri la ni furusiri tɛ e t'i ye misiri la ni denkuli tɛ quartier kɔnɔ an b'an ka ɲininkali kɛ k'a bɛ seli o a bɛ ɲininkali kɛ k'a bɛ seli n'i y'a mɛn alimami bɛ t'i jɔ su la ko yala k'a bɛ seli k'a seli i nafigi de yo ɲɔtɛ n'i bɛ se tɛ se alimami ɲininkali kɛ o cɛw jɛ misiri matarafa alimami b'i dɔn hali ni maa ba kelen bɛ misiri kɔnɔ alimami b'a bɛɛ dɔn ala ye fana y'o hikima di alimami ma min f'i ye o ye o ye sɔli ala rasuli taa misiri la o ye dala kali la misiri taabalo a ye nin mɛ sawo sisan ɲininkali wɛrɛ bɛ yen mɛ ɲininkali n'o ye muhamadi i yɛrɛ ka misiri welela ka muhamɛdi ale ka ɲininkali ye nka ne tun bɛ fɛ an k'o bila laban na ka na sabanan an bɛ fɛ an ka taga o la o de ye kaburu ka dugawu kɛ kaburu la fɛnɛ kuma ka ca mɛ komi mɔgɔ de bɛ ka question poser wajibi a bɛ fɔ kɛ a taama tɛ n yɛrɛ kuma ko ka dugawu kɛ kaburu la ani ko ka taa kaburu ziyara o yala ziyara cogo bɛ kaburu la wa o ɲininkali fila an bɛ ɲininkali minnu jaabi ɲininkali minnu ni nafa b'u la an b'o de jaabi waati ɲininkali ba kelen bɛ an t'an da don mais nafa bɛ min na n'a bɛ silamɛw nafa wajibi an b'o jaabi ka dugawu kɛ kaburu la ko tɛ yan kira ko sallallahu alaihi wasallam iza mata al-abdu inqata 'amaluhu illa salasa ko ni silamɛ ni fatura ni mu'mini fatura o yi ka baara bɛ artele diɲɛ i ka baara bɛ jɔrɔ kuma la ɲini mun ye ni silamɛ ni ndi tigɛ yɔrɔ min ka baara bɛ jɔrɔ i bɛ sali min kɛ o bɛ jɔ i bɛ sun min kɛ o bɛ jɔ i bɛ jaga min bɔ o bɛ jɔ nafila bɛ jɔ fɛn bɛɛ jɔra fo n'o y'a sɔrɔ i ye min bila i yɛrɛ ye a ko kuma n'a kɛra fɛn saba ye a ko waladu salih a ko n'o ye sarakatu jariya ye al waladu salih al ilmu nafi' sarakatu jariya ilmu nafi' al waladu salih a ko fɛn saba bɛ yen fo n'a kɛra o yɔrɔ ni silamɛ sara i ka baara bɛ jɔra a ko nka fɛn saba bɛ yen n'a sɔrɔ i y'o kɛ o baraji b'i sɔrɔ kaburu la sababu ko ye jumɛn ye a ko fɔlɔfɔlɔ ye den ɲuman ye den ɲuman ye jeni ye den bɛ dugawu kɛ a fa n'a ba su ye den bɛ sarakatu bɔ a fa n'a ba su ye den bɛ kuranɛ kala a fa n'a ba su ye ka kuranɛ kala su ye n'i ko k'i b'o kɛ haramu ye e yɛrɛ ye haramu de ye an ko de ye kabako ye muhammadu rasulillah a ko iqra'u yasi ala mautakum a ko a ye yasi kala a ka su ku la ala kira ko ten la'alimu tulo bɛ na a ye yasi kala a ka su ku la e b'a ko ka kala kɛ su ye a ko layi mais ça fait très dire ngo a taabolo kuna ngo ka baara de ye muhammadu rasulullah a ye kuranɛ kala kaburu la kuma jaabi tɛlima mun ye t'i fa kaburu la i ka t'i jɔ a kunna n'i bɛ se k'a ta bakara la ka n'a bila ko la ozo birabi nasi k'a bɛɛ kala k'a ban i fa kaburu ko la bilahi a dagalen don a bɛ s'a ma o ye sunna ye a ye yasi kala a ka su kunna kira yɔrɔ fɔ e ye wa
ayi a y'a fɔ su dalen yana ka don kaburu la i ka kala wa a y'a fɔ su donnen kaburu la i ka sɔrɔ ka taa kala wa o fɔra e ye wa ni ordre dira ni ala kira ye dayɛlɛ kuma laɲini mun ye a ye dugawu k'a ka su ye n'a y'i diya i bɛ kuranɛ kalan i ka su ye n'a y'i diya i bɛ nafila sali ala ye k'a baraji se i ka su ma kira ye dayɛlɛ a kuma laɲini mun ye a ye dugawu k'a ka su ye a ye sarakatu bɔ a ka su ye preuve ba kelen bɛ nin na n delila k'a f'i ye n ko taabolotigiw mago tɛ preuve la dɛ hali n'i ye mɛlɛkɛ juru la u b'a ko cɛ tɛ siga t'a la n'ala kɛra ko yasi kala su kunna ni nin taara kaburu la ka taa yasi kala kɛ ne y'a ye Moritani Sheikh Yaraban nin karamɔgɔ o de kosɔn n b'a f'i ye i ka dugawu kɛ ala ka n'i kɛ taabolo la amin i y'a fɔ dɛ taabolotigi tɛ jadɛmɛ cɛmancɛ taabolotigi jogo damadɔ b'u la taabolotigi u ɲɔgɔn yɛrɛbonya tɛ yen yɛrɛbonya bɛ k'a bɛɛ faga yɛrɛbonya ye mun ye maa min bɛ taama n'a ye maa min bisa ni e yɛrɛbonya b'a de taabolotigi kelen-kelen b'a filɛ k'u ka fisa diɲɛ bɛɛ ye taabolotigi ka yɛrɛbonya ka bɔ diɲɛ bɛɛ ta ye taabolotigi ka kafalen bɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan taabolotigi bɛ maa si bila a ɲɛfɛ taabolotigi bɛɛ yɛrɛ jirala ye nin bɛ kelen-kelen bɛɛ bɛ taa bolo adamaden janjɛ ala kana kɛ taabolo Sheikh Yaraban n karamɔgɔ Moritani belebele bana dɔ y'a minɛ Moritani an t'a dɔn ko tension dɔ tension dun bolo in a fanga bannen kun maa ɲaman ji min bɔra Suwala ya ji dɔ bɔra yen maa ɲaman dɔ kaburu kɛrɛfɛ kun yan f'a fɛ ji in bɛ bɔ a bɛ jigin kɔ kɔrɔ Suwalakaw tulo bɛ n kan o san tɛmɛna yan o ji in bɛ bɔ tuma sɔrɔ ne bɛ Moritani balabaatɔ kun bɛ taa Suwala u bɛ taa yɔrɔ in bɔgɔ ta k'u mɔ a na de ka t'u sigi tile la n'i kun nana kɔdɛ de i bɛ adamaden sigilen sɔrɔ i b'a fɔ ko warabi ko gɔn sigilen don bɛɛ bɛ k'i mu bɔgɔ la ka t'i sigi n'i jara i bɛ sɔrɔ ka ji ta ka taa i ko a ye maa caman furakɛ a ye maa caman nafa ji in kɔni a kun bɛ bɔ a bɛ bɔ don de b'a la ani kɔkɔrɔ ji in tɛ kelen ye maa ɲuman dɔ kaburu filɛ maa ɲuman damadɔ b'a dan bɛ a yɔrɔ kaburu don na ye maa ɲuman dɔ kaburu fana bɛ yen nɔ soni b'a kunna ne ni n karamɔgɔ Sheikh Yaraban a n'a dɔgɔkɛ Naji a n'a a kɔrɔkɛ denkɛ kɔrɔba Ida ka fara ne yɛrɛ barika an bɔra Moritani ka na ka mobili ta nara ka na jigin Suwala ka taa jatigila minɛ dugu jɛlen a ko an ka taa kaburu la ne ni n karamɔgɔ ne de bɛ k'a bolo minɛ an nana se kaburu la maa ɲuman kaburu bɛɛ so kɔnɔ a ko an ka don yen an donna yen ne karamɔgɔ ye ziyara kɛ a ye dugawu min kɛ o kɛra ne ɲɛna a ko ne ka yaasi ta kun fa kun maa ɲuman f'i ka sa f'i ka t'i sa i tɛ suraka bɔ kuranɛ dɔn na f'i ka sa Moritani bɛɛ ma bi fɔ dɛ fɔlɔ Moritani bɛɛ suraka de bɛ kuranɛ bɛ jɔ diɲɛ bɛɛ ye ka kuranɛ bɛɛ don si san 10 san 20 san 15 san 20 o kun bɛ dugukolo min kan o kun ye Moritani o de kosɔn u ka jamana na u b'a fɔ u ka arajo la al-jumhuriyyat al-islamiyyah al-Mauritaniya o tɛ fɔ diɲɛ jamana si ma ni o tɛ al-islamiyya o tɛ fɔ diɲɛ jamana si ma ni olu ka jamana ni mago bɛ denmisɛnnin san 20 cɛ kɛmɛ na sur place hafiz ko ana cɛ kɛmɛ san 20 la don Moritani ɛri kelen tɛ dafa k'a sɔrɔ i m'a fara ɲɔgɔn kan o don Mukhtar Wuld Danta o de Mukhtar Wuld Danta o de bɛ président na o ka président fɔlɔ o tuma na ka na kaburu la ka kuranɛ kalan kɛ su ye o bɛnnen don o bɛ daga a kulu walaw kalan o bɛ bɛn o bɛ daga ka ayatul kursi kalan o bɛ bɛn o bɛ daga o sɛbɛnnen bɛ yen wani maa min ko k'i ko k'e bɛ nin nangari o e ye mun ni kafiri t'i ye i fa tɔgɔ ma fɔ ye i ba tɔgɔ tɛ fɔ ye ka na kaburu la n'i nana i jɔ kaburu dɔ la sariyatigiw fɛ n'i sera kaburu b'a assalamu alaikum ya diyara al-qawmi al-muslimin antum sabiqun wa nahnu lahiquna bikum n ka foli bɛ aw ye muminɛw jama aw n'anw ɲɛ anw n'an kɔ o yɔrɔ la dugawu min n'i se b'a la n'i bɛ se kulu walahi n'i bɛ se kulu i b'a kalan o yɔrɔ bɛ hakɛ min mana ja k'a ŋaɲɛ o yɔrɔ bɛ ala su minnu n'an bɛ minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah minnu sara k'u to silamɛya kan nin hinɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ a kelen yɛrɛ bɛɛ b'a nin yɔrɔ sɔrɔ n'a bɛnna su ba kelen ma nin yɔrɔ min bɛ d'u ma o ɲɔgɔn bɛ tila ka di e min y'a kɛ kira ko ni sara baara tigɛra fo baara saba den ɲuman ye maa bɛ dugawu kɛ a fa su ye n'i y'i fa su ta t'i fa su fili i n'a fɔ wulusu la ilaha illallah dɔw b'o kɛ koyi ka taa su bila kaburu la ayiwa ali taa ne baraji a b'a ka baara bolo a jo b'a la a y'o de laɲini o maa dɔ b'i la kɛ
billahi ni beto re genfe bolo do tabi mene o siga to lo vie lahara na ala ka bi bedo aljina fono ni yere ka barakele janne batla bebene abe vie ma wara ka bara bin na fanye ma bi bara na fasoro bara do na fasoro bara ka so ka barakele nte ami shusali ami mulkai ne alman bi shusali ami fo abi Allah ya fadirge abi bismillah fo ka ba aba fo ka ba takbira folo Allah akbar folo alman bi fatiha kala shukuna e ma ko qur'an manga kala shukuna ma e ma fo ore foraw on ore kabakui mais muna almami yi joko Allah akbar muna fatiha kala shu dale kuna almami aw dugo ko qur'an manga kala kabru dola de qur'an manga kala shu kuna en yame kabru do shu tewa no do de wala wodo kabru do dugo gwaza ma ko kabru do muna kabru do shu mun ndame tewa op ma yesu qur'an kala ma shu dale ka salama do kabru la aniya kala ka to kabru la abete kelenyewa abete kala ngelenyewa almami nafigi min ko qur'an kala shu kuna ko tibbe wala kabru lo tibbe muna sali shu ka bi fatiha kala muna ngal gele la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabako mo almami fatiha kala shu kuna aga takbira frola na banuna abi takbira fulana minge abi salatu ke ala kilaka muhammadu wallahi bakatini malma kay taknyana wallahi ijugu tala kira de ma ko horma tala ni horma tala mun ebi salatu ke ala kilaka ka shukuna mun ebi salatu ke ka shukuna iko horma tala kala tafo ble kafri imanga tofo ikafrira Allahu akbar billahi shudale nanye fatiha kala arkan folo takbira folo Allah akbar flana ibi soli ke bele kan ni ma sala kay ala mago tika su sala amago tala wallahi amago tala takbira sabana ibi solo kala ya fa ni shuwe ala hinana ka ya famo akata takbira saban nanina ibi ya fa ni ayu rabinu ya salibi ya fa ni ayruwi Allahu akbar otadu hoya do awege bedo of mano dabara ka dugo o ka fisa ko aya wote ngal gele ala ka hinana ala ka ya famu ota bani afia o dabara bo mi fo ala ka hinana ala ka ya famu dade ka pisawa ne ka kulu wallo kala shetan ka fo ala ne kulu wallo mingala a hina se ka swimo o de ka lafa ka bo watare kan ne ka kuma ka de ka da era mi dabara pisa qur'an ay kulu wallo da faga bo ni drote la fanya shuwe muna au ba fo ala ka hinaka ya fo muna bo fo o ye muna fagiye de imanga fo amanga fo na drote fanya shuwe kabrula ka saraga bo shuwe na te fanya shuwe kabra muna au ba fo ala ka hinana muna au ko ala ka ya famu o te muna fagiye da fla ko lewa ala mo be ka go la muhammad sallallahu alaihi wasallam shu ko te ti jo ko iga shu kabru ka abenelo patro ya daile shari'u no ya muhammad sallallahu alaihi wasallam akala kira ya dugo ka kabru dola akara kabru dola ya dugo kala kira de bo so shu do ne ay atal kursi kala o dalu prevu chama be nunu tay toy angu toy de wa bibe amidu bibe saraga bo shuwe dubu to be ka debsulumo qur'an kala nafla sali ala ko hina sama o prevu bakilembe muhammadu sallallahu alaihi wasallam le ngabo ya ngab tawara jume jiza ngala ko ne ay family ali soro na saw sisa maro ika kuma kono yira ko kaburu aya ziara o ba yira ko nka abidaga o me kaburu ziara choko fena bala wa nen karabo sheku yarban angu mitanyo be kaburu dula me kaburu ziara min te swala tayide aya wannan tara biya si kala ka ba nere ba ko bari akala le ba akala ba ko deba abaka le ba akala wa murtali doli ba ka shufa doli ba ni ma fam be ni tara kaburula ube kurane kala ka jigi wani ma sara murtali ube kurane hijibu bi wora tla ulunyo ka kala ka jigi shu ma mana fatu o kirane yana kacha ba Allahu akbar ebe ala dolu ya kilawa محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نف سراغا ما فاترو وبسغفا كادو تيتيلا كقرا كانو ويلكن ابي هيجي بوتال داني بدورو تاني بورتا وبسنا تلاتلو ربي ابابي كونلا ما اونغا يا نو سراغا بوچو ديفو بالا فنا غافو ده فنا بي دغاو ما كاتو بسغا كين بامو كاو ي سو كونيا كوي
ay bi ni ka masala biya kono gan fula de bila hamina go fula de bila i ka masala o hami bila i bina dépasser fi hana go fana hami bila Allahu akbar ama dabo kama de ni be dugo ke ka shuye ni da kwale kala shuye a chawulu made bete kata mo wele kala sigi jama ho ha ho ha kasa ko sigi be sar habo be do be ko ne min halu ta do atruma ni juka wallahi ni ko mo ka dugo ke ka shuye ka kurane kala ka shuye o bi nyanyini de chaw munum bo kala olu woloma ni yake popa poy do babine uta kala do ta truma ni juka do ka harfu foto ko mai o jumo bitla ka tasi sumo e ya samo e sutigi e ya samo Allahu akbar faka yin jade ni ma yin ta kina Muhammad rasulullah ni ba duwo kai fai fi fakshu ibashu ni ba kwale kalai Qur'an hafizu tertula sabanani nyini e pi katla inu ka faka ba Allah ha aida wajibi ta daga kwale kalai fa shi yoyi utaja ko ne ka asali we wajibi almamka me akoto o bi bo tutigi rebuke ibi bro de ka posila o kentre ni mago be wala suye kala bo ma fe ka ko le kala nga suye kalo ki ku fada abi biana ha Allahu akbar koro mo ne na e mongo hamidu ma fe koro ne ka ikaji gen fanin bay na mana ma fi mo iba ka juri o ne ka wajibi yo ne ka da saka na ilate ta ko ne kala fa ne ta ya ne de kala ma be baro ke ngiba ikas ngiba salamana ko kala ko wari mina o daga leta ya daga leno ni ko daga lente foti sai ta sifla mun ne ngale ko la koy i ko sebe haramu ye qur'ane bitigi fere bolo ala kira bi qur'ane fere ya ay mumme sahaba do ye qur'ane dila ka fere wa qur'ane mumme bete bitigi la ka e bala ko fere mo sebe kara haramu ye mi be ka qur'ane re kuturu be fere ni nda ya bala ka do sebe ala ko di mo mi ye qur'ane re gafe be fere mo ko fana su o sunna do ya ni bid'a be o bid'a ye o nyona bid'a juguté qur'ane fere la sahaba mo qur'ane fere ala kira ma fere muhammadur rasul sallallahu alaihi wasallam adare ka gele bu ayi wati do be se ni wati bolo ide ti kala blo ambo ando no kono ka ban ka madrasa kriye ka madrasa dale ka kala ndo kala ka do kalo ma kele do bibina madrasa dépasser mon daga tame école ka abin ngana chana ha o sigile do ko na ka kabru do la o ti be ka do ko suye o ti be ka saraka tu bo suye ati samo jeni wati samo munafiki karamo dinu fi ko ka te sama de madrasa so min dale di baraka mo ka dem sunu kala la kalo ko le be kalo sara min ala kala kya sabo ya kewa dalu jmen bi bula ala eto ko kewa ma yin go lawa muhammadu sallallahu alaihi wasallam disa baraki kun fetide sai da more mo kala amma sahaba we tro min mafia ala karamo ke ara min baraka mo kala be madrasa la kadro min ya siga sa ala le kala ke karamo ke bo amadro ma kala nam o fana o ce bisu ha wallahi hamidu soso ne agibu soso ne e baru kala jiginu semela tra u ya alama de kala dasa dorome kele ibabo mabo bi bama koya ta ide di ko dursi yor laban kalo la wa woro wa nani wa tan kalo kono me kele yo keya ni mu soro ibitani de so Allahu akbar utakala ala kama e puis ni kalo kele tabani de ka madrasa la ni kalo kele ni je fla yi je o bi dege ma se kala mo ayo yemini to Allahu akbar wati se bakoro kuruna wallahi ya me beta joya nga bitan joya kramo kaddo ke jama kuna jaba ala de bolo ala kan kuna jaba amin laba ngunyu mo ala bolo ya rabbi ala khalla amin bara minum be ka ala kama biya bara do ya biya bangi ala fa ala kan ala kan laba ngunyi ala kan laba nya jena ala kan laba nya allah ala kan nya ala kira allah ala kan nya sahaba ka ala kan kira kuma twana ala kan sahaba kuma twana biya jumu bele na fitini ala de bado ya rabbi ala kan jumu ya fa ala kan salam jumu ya fa je lebu ani lahara lebu ya rabbi ala kan salam de be kisham masami nya njeni nyana mo yen kuna seba do no ka tanje lorushi juhura ala ko kanye ala kan islami ma beje lor sujugo ala ko kanye ala kira bunya ko hamina ngom num banam je ala de bado ala ka islami de be hamina ko muso munum be ci habibula ala ka ci ma dum taw munum be muso ko habibula ala ka muso ma fa amin gese gele be ambade munum ya rabbi ala ka gese no ya ambal ma munum be tunga kono ya rabbi ala ka tunga no ko yo ka bara ma no ko yo ala ko kuya ala kira kan ko salli ala rasul wa sallim no boray am yen nga bok ma kono am dugo ke jamanay wallahi mali سلامه نيد هو بلادرو يترى صلاح المؤمن دعاء الدعاء صلاح المؤمن سلامك فين بيت غودي
dugo kalte ka tade na yi jebi dugo ke ka fatiha ta ka dugo ke ni dai na yi jebi Qur'an kala dugo shi de nyama kono minga bugati Qur'an kala fa ni ma ni ala fe Qur'an ta o de ko so do yi nga yalla ka fo ma Qur'an kala ni magula yalla bi bewa ne ko fe mo do de nyinga yalla bi bewa na fa andamna suma na le wati bare jirana ami do temo kono ko na dugo ni islamé ñina dugo ko fembe cena ambe men ñine mali islamé fe ambe men ñine mali doni ba ñimo fe doni mali doni ba ñimo ambe men ñino fe o kala ñina dugo ko o kala dugo bla nu ye dugo bla dama mi ke fadel zago ni dama na ngira fadel zago dama na ka soro lalimu be dama na ko ala ba wi ngala khara karamo ka don ni mali cena karamo minu zibe mali kono o ka don ni mali cena ce kala ndula min be la khara sadu so billahi ala taati sewukaw fo la ambe sewukaw fo ko barkada ka tla ka ñinu fe o kala dugo jode o kala dabla de o ka tanay am ga do dugo min ba na no ye français o kala français toy de o ka danga mali doli ba be ka français danga doli ba nyama be ka danga mami ko bi faso ci ibo toy Allah haditu aw mo ke otla abe ko farajala kiba nge malla aw mo ke mun tabra hala mamme atisi o ma kala bo sigi muna ka damuna ki asigi ledo ati dugo ke ka français buera la ilaha illallah amma zai to da an faso ci aw yi dole baude do ku bita lahara do ku sigi le nyambe alala do ku sigi nyambe alakala do ku ni kirabe puma do ku bita fakka ba ko wolo fla kono mais aw bo beda abiso bela muna ati dugo ke jamana ha boni ngele bade kono ni do ka kan lambe mali doni ba nyumon fu minu ba so kono ta fa halu ka don nun ala kadi ka dugo ke jamana hede ambe afo sew ambe dugo kura sew ko akala dugo dabla de dugo ke jamana do de ba mbonna jebe bi jeshi me mali mo wallahi sigatala me fek me ka ba be fek me bisa bela pisansi be jume ka tema beka Allah wi alay sibaya pisansi be ala la ka tema France Amerique ka tema France ka utese me wo dugo de ay ala ko duuni astajibu lakum ay wala islamo kalamo abi mo ngono nati dafu ke France la khata fienfe billahi ni kun ngodon bawdo tuloma ke malla abada kalamo abe mo nyine adu ka bora ala kala do ko ka bora ala kala do ko mo ke dongolo ala kala me munasi me jamala kena sanjoli bi aba ala ka yere fo sanjoli sanwafla mami fara ko fe mata ka do sikatala aw ka mai munye muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam me nye je oda sew ko ambu fu oni fuli ka remben treke ni mbalma ke fu ni ngaramo Mamadou Sangari ka bo ko jambugo dogu makoro la voilà abere ma ato dogu manakoro Mamadou Sangari ka bo dogu manakoro mbe fuli kai mbe dugo ni nafe xana ka dugo kenya ni mbolo ye vi mbe anga fuli ke Sidi Touré radio dambe la anga dugo bay ambe dugo Sidi Touré ala debe silame filmu no ale de bo tradi bamanangana anga dugo bay anga fuli bay amma go ba ka dugo la mben terke fo segu mu kama ko bavier yatra ale to wajulu ke segu RTM la segu tele soina da to do na segu TV amadu ko kay bavier amadu ko kay amadu ko nyina fe ambe tane ko nye don be mali don ba nyima be fu be ba me minu be wele ka go kenye nyamin to fo ni mamin to fo nganya jelen shimba be mo mago ba be ka do ambe bara min ambala Allah de kam wallahi dine ka kinya da kenek ka silame mi ko da kenek anna kun yodi anna kun te fuyi ko ambe